Bismillah. So mo ko do. Bashite. Karamu weso la ga do an bide. Awo kela. Okadi. Uso la ka ta de mun na. O mboto de ka. We bi mo do. Awo. Ko shontula. Bo wele de mun la. Na talo ye libiton ji jalande dama. Ba do te ma jo. Mo mete me kana boy fe ni fe mbe sura bulu ya. Ka do la jewu. Awo. Komi kilere fene gana ga ba. Dumini nyana materi fe me atoto la kinani lugo. No, kinani ni lugo. O karam ko fe yu. Kinani kemena kengu ani lugo kemena. Ya, bismillah. Ni jalannya. Tiga boji. Jalannya. Ini beraji. Ayo, bismillah. Karamo. Ambulu banda. Ini herabe. Ayo. Jene, ni kinani ni lugui. No, ni ngadi. Kinani ye kene ni ere. Okay. Ngadi Karamo go. Ne la tumefe genyi ni ngo. Ne ko mangan jumere tume misiri la bire. Onga misiri la bire. So marena ko sebe. Jene. Misiri kuna ko kaja. Me bitao. Bi mangan me ko kelen jumere ka. Biteng me minge bado. Kamale ndo banga kartila. Abe selenga misiri la. Nyame ko abe sogo. Nya sere ajolala. Ne kangre dai ko dabla no sogo mai. Nyebala ama dabla bi fajiri jigile ni islamo sigi ka fu yena akenga misiri ye ga to jena so mai ala ga pe haram yalona so bala so mai de jena so bo so mai so ware mai jena peace bajaki kanji mabe kabuji ko be to godi chugula el sama si nje awa rebe ayo ina na mbulu turanda abarga nanga dumuni ke abarga jena dum do diana bajaki kana kala don to lina so mare na manji mumbe bajaki laki nya kuma wafo koma ke ne ga juru mele yo sara juru ko kuma to ga dumuni dian sa bajaki ne ga bi dumuni ta ate pere ne ga ni manga warsa ibu fo fantan fana de ne ko ga juru ra tumene la ne ga wakelen kemer bilita ko ga kemer worladi asmaira ta ko kemer bilita ne juru baja ine wasaba ibi iga juru ngwala iga dodi angudu baja gi jolla korolendia iga bilugo akoni ayira ka ene iba cha don itara sukulu kurala baja gi mafoda kora sound dunke sida sa aywa aduniga aywa kenerabe bajagi etale do nga client korore do awoke alaga na limatiya kabomi ne kabo yuruku bugula ale mami de ne nyi to kome jena adumni nizam wa war ba ma warla ya karamo inite tu bulu ini baraji ala kai sara amin na mo ga join o anga kaza o join ani baraji karamo ala tuna ja ba yelo iti do braga duminiga jolla raga ne ga jolbe atotra kemenani kemenani na braga ani baraji yawa jena kom preseleno mita tindola kramgo nimne ko do worola kramo inte ini baraji kramo ini che nego retoki ne to ko bajagi jamu duma jagi bajaki ijaki ini baraji ala kan tonyi ala kai sara ala ka tiraja ni jala karamo ndi foi ini che awu anga jamana fani ala kina fo awu ka kan ini baraji ala kai sara ala ka tiraja ita tunga do duye
ba jagi ala ka sira ja ala ka sira ja amin jene mi ta dugu yuguba ni tama jara mina fɛn dɔ d'i ma i b'a di karamɔgɔ ma ini ce ala k'i sara ala ka sira ja yama jene aka ba jagi tɔgɔ ye non ni bɔlen don maa ɲɛnama fɛ ba jagi ni bolo labilalen don dɛ ni wari b'a bolo k'a ban ani bɛɛ de dama Allahu akbar non ni bolo labilalen don ni maa sɛbɛ koyi a ne nin ye i b'a dɔn ko nin ye maa sɛbɛ non ni ye maa sɛbɛ ko a ni ce koyi a kun ye 400 ko min fɔ ko b'o ma dun i t'o 400 di yan k'o bila karamɔgɔ fɔ ni kuma wɛrɛ fɔ i bɛ se k'a fɔ n ka dumuni d'i ma k'a wari kɔni jɛ d'i ma karamɔgɔ tɛ se ka kɛ cogo jɛnɛ cogo di parce que e fana bɛna n'i ka suguri tiɲɛ o ye tiɲɛ a kuma a dumuni kɛ n kun n'aw bila n kun ka taa denbaya la karamɔgɔ ayiwa dumuni filɛ ne bɛ sira ɲini karamɔgɔ a sera o teliyara koyi salamu alaikum walekum salam ba jɛnɛ jagi dun ba jagi kun bɛ yan sisan a bɔra a taara min ma se ka don a taara yɔrɔ min na non jɛnɛ ne ye jagi ɲɛ bi ko dɔ bɛ kɛ sa ko mun kɛra mais ba jɛnɛ an bɛ cɛ ka so ta so bɛ gagné a ka dugukɔnɔta ye bilen ne kɔni ɲɛ jagi ɲɛ bi jɛnɛ non jɛnɛ ko dɔ bɛ kɛ sa e delila sa bɛ ala ba jɛnɛ a tun ka dɔrɔn mon père sabali a kana kɛ kɛlɛ mon père sisan an bɛ jigin a wara faga a b'o don golora kaba na sa n'o o bɛ ɲa n bɛ kolon kɔrɔ ka bɔ la ka kabako da kan non mon père a to ma dɔrɔn sabali kan'o kɛ hinɛ la kuma tɛ yen bilen mon père a banna ko nin banna n'a nana ne bɛ kuma a fɛ jɛnɛ a bɛ ba jagi min ko fɔlɔ min bɔra an fɛ yan sisan o don wa ba jaki min kun sigilen bɛ ni sɛsin kan n'a y'i ka dumuni wari sara ka wari d'i ma k'i ka woro san cɔ o yɛrɛ de ko don a ko k'u ye wara fa cogo di karamɔgɔ a bɛ n'a fɔ e ma kuma faamu ne m'aw faamu wara ko u jɛra ka baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ mun baara ba jaki bɛ so bɔnni kɛ o so awɔ ba jaki bɛ so bon awɔ aw ta wala ko ba ta ne bilai lazi jɛnɛ a kɛla kojugu ye koyi cogo di n'i y'a dɔn ko kamalen ka baara ye sobo ye a ye n ka dumuni min sara a t'o sara a ye warijɛ min di yan ko n k'o bila n kun n t'o minɛ n ye dubabu min yɛrɛ k'a ye ne tun tɛ dubabu k'a ye jɛnɛ so ma ɲi so wari ma ɲi la abuta wala komi e kun b'a dɔn e y'a dɔn sisan sisan a ye wari min d'i ma ka dumuni min d'i ma n'o b'i pɔsi kɔnɔ i b'o di ne ma sisan jɛnɛ dangadenya don dangadenya tɛ ko su t'a ɲɛko dɔn a ko a b'o dɔn ayi karamɔgɔ ne bɔra fajiri la ka taa denkundi yɔrɔ la waati min na ne bɔra ka n ka du kɔnɔna to cogo ne yɛrɛ de b'o dɔn ayi mais karamɔgɔ dangadenya ko tɛ o sisan komi e ko so wari ma ɲi jɛnɛ dunko kelen tɛ foyi kɛ dunko kelen tɛ foyi kɛ ne bɛ sira ɲini ayiwa i ni baraji ala ka sugu ja karamɔgɔ e ɲinɛna a bɔtɔla ko n'i sira jara k'a bɛna fɛn dɔ to ne bolo ko ne b'o filɛ ye yala sisan n'a nana ne n k'a fɔ k'a taa ne wa k'a to ye n m'o f'i ɲɛna n'a nana ni fɛn o fɛn kɔfɛ yan nɔ ko ne ta don an minɛ k'a bila ye ayiwa ka tile yɛrɛ d'a ma ka sugu ja n'a bɛ